Son front, au-delà ou au-dehors, debout sur les remparts, nous sommes résolus de mourir pour l'Afrique et pour toi, Mali. Notre drapeau sera l'unité pour l'Afrique et pour toi, Mali. Notre combat sera l'unité. Au Mali d'aujourd'hui, au Mali de demain, les champs fleurissent d'espérance, les cœurs vibrent de confiance. Camarade Boubacar Arama, police ka synergie des syndicats, né au porte-parole au Kumalasela né. Bibina. An ye wele bila an ka tɔndenw ma parce que nin y'a san kelen sarako tasira fɛ farankan kɛra saraw kan Mali baarakɛlaw ka saraw kan wa hakilina min nana ni farankan ye o hakilina de ye ka bɛn ni kelenya sabati jamana kɔnɔna na ka fasoden bɛɛ kɛ kelen ye jamana kɔnɔna na mais an nana ye o farankan in kɛtɔla bingɛra politique kan a ko la bingɛra politique kan a depuis o kɛra anw yɛrɛ ye jamana lajɛ an y'a dɔn k'a fɔ jamana bɛ gɛlɛya min na anw ye syndicat ye mais syndicat kɔnɔna la syndicat kɛlɛ kɔnɔna na fɛn dɔw bɛ minnu dagalen don an k'olu kɛ an k'olu si kɛ an ko n ko fasoden ɲumanya anw bɛ kuma ni fasoden ɲumanya ye wa sigikafɔ ani kɛlɛya ani weleweleda an b'an ta kɛ o ye an ye communiqué dɔw kɛ an ye démarche dɔw kɛ an taara an sigi ka kuma an ni faamaw kumana jamana marabagaw kumana an y'a yir'u la k'a fɔ anw tɛ fɛ ka syndicat kɛlɛ kɛ anw tɛ fɛ ka ko wɛrɛ kɛ mais anw bɛ fɛ ka min kɛ dɔrɔn o ye welewelemada anw hakilina ye min ye an ka sarako la an fana ta u ka an ta fana lajɛ u k'a corriger fili min kɛra yɔrɔnin na u k'a fili corriger sinon seginkan don anw tɛ maa si contre la anw tɛ maa si contre la anw ka bita in fana a ma dabɔ pour que ka fɛn wɛrɛ kɛ an ka bita in ma dabɔ dɔ wɛrɛ kama bita in dabɔra dɔrɔn komi nin y'a san kelen a ko kɛra an tun mana kuma ni polisiw ye an tun mana fɔ polisiw ye an ye baara kɛ ka dan niveau min na wa giriko yɛrɛ bɛ niveau min na anw tun m'o kɛ fɔlɔ donc anw ye wele bi kana o dɔrɔn de kɔnɔna don an nana kana fɔ polisiw de ɲɛna a y'an bila baara min na n'o ye aw ka sarako baara ye a y'an bila ci min na n'o ye aw ka sarako ci ye anw ye nin kɛ anw ye nin donni kɛ anw donna nin ministre fɛ yen anw donna nin ministre fɛ yen anw ye nin sigikafɔ kɛ anw ye nin papier dilan aw nana bi k'o dɔrɔn de fɔ polisiw ye ka tila k'a fɔ polisiw ye bɛɛ ka t'i ka baara la anw ta tɛ baara bila ye anw ta tɛ ko wɛrɛ ye o dɔrɔn de kun don k'a da u tulo kan an ye baara min kɛ a ko la ani k'a ɲini u fɛ u ka to an kɔfɛ ni ala sɔnna a ma ni an b'u sagona ɲini k'a d'u ma nin sarako in na. Si l'idéal de la grille unifiée était de rétablir la justice et l'équité entre agents d'un même État, la police s'est vue fortement brimée avec l'adoption de ces décrets qui, dans son esprit, devraient mettre au même niveau de traitement salarial les fonctionnaires de l'État recrutés avec le même niveau académique. Ainsi, durant une année après l'adoption du décret, la synergie a prôné les voies diplomatiques et pacifiques compte tenu de la situation sociopolitique du pays pour réclamer une grille à l'instar des autres corporations. La synergie des syndicats usera des voies et moyens légaux pour l'obtention de la satisfaction de ces revendications légitimes. Elle exhorte les plus hautes autorités à tout mettre en œuvre pour corriger cette injustice sociale le plus tôt possible qui, depuis pendant pas mal de temps, meurtrit en leur âme les policiers de Diboli à Ménaka. La synergie des syndicats remercie l'ensemble des policiers pour leur patience, leur sens d'écoute, des responsabilités, des patriotismes et les invite à rester mobilisés pour les actions syndicales futures. Fait à Bamako le 13 septembre 2021
signé par les tendances syndicales de la synergie des syndicats de la police nationale.